Assalamu alaikum. Abonné m'baw befo. Ne ka abonné aw be ala ka wula nogoya aw ni caaw ni baraji. Aywa ni ye fen do ye o b'a fɔ min ma ko Bilangoro Ɲantiga. Marifa sante ko jugu ye kana mugu ci maa min ma foyi k'i la o de ye kojuguba ye. O kosɔn nin ye mutakimu ne ye. Bilangoro Ɲantiga dɛ fɛn jugu maralen tɛ kojugu ye kana ta ka kojugu kɛ n'a ye o de ye kojuguba ye. Ni kolojan nin ye mutakimu cɛman yɛrɛ yɛrɛ de ye. N'i dimina bɛɛ su fɛ yanni dugu bɛ jɛ i bɛ mɔnɛ bɔ. O tɔgɔ de filɛ nin ye ten. Mais a ka gɛlɛn a ka di n ye kosɛbɛ n k'a tila ne ni aw cɛ. Mais a ka gɛlɛn kosɛbɛ n k'a tila k'a di diɲɛ bɛɛ ma. Parce que diɲɛ man ɲi. A bɛ ɲɛ aw kan ɲi. Mais est ce que bɛɛ de ka ɲi wa? O de b'a la baasi ye. O de y'a to ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko groupe bɛ anw bolo WhatsApp kan ani a b'an bolo Telegram kan n'o groupe an bɛ ka fɛn o fɛn bila yan YouTube sanfɛ yan n'i y'a minɛ n'i y'a video filɛ n'i m'a faamuya n'a y'a sɔrɔ i b'an ka groupe kɔnɔ i b'a faamuya sɔrɔ nɔgɔman na parce que ni i nana ka na a ɲininkali kɛ dɔrɔn an b'a ɲɛfɔ ko ɲuman fɔ i ye a min dogola o an b'a bɛɛ ɲɛf'i ye wa tɔgɔ dɔw bɛ yen an tɛ sɔn ka a ɲɛfɔ yan yan ye diɲɛ de ye mais an ka groupe nin kɔnɔ an maa dama dɔw de bɛ yen min jatilen dadɔlen don o la a bɛ ɲini aw fɛ ka se ka an ka ko tiɲɛw n'a a cogow faamuya ani an bɛ fɛn minnu bila tuma dɔ la an tɛ fɛn fɔ a la a ye taa groupe sanfɛ a ye taa abonné a ye taa intégré WhatsApp kan a ye taa intégré Telegram kan an fɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1420 ye mais kalo bɛɛ lajɛlen 460 de bɛ sara a b'a dɔn k'a fɔ wariko ne ka wariko ma se o ma ne bɛ ka fɛn min di aw ma ni tiɲɛ b'u la ko aw yɛrɛ bɛ témoignage kɛ tuma bɛɛ la aw b'a dɔn kɔni ne mako ma se olu ma mais mɔgɔ dɔw de bɛ yen groupe nin sanfɛ o bɛ ka maaw kalan cɛ 30 kalan bɛ kɛ yen Musalis Gazali fo ka taa se Musalis Murabaw mu Hamasu Musadisiw mu Ashir fo ka taa se mu Katim sugu o sugu a bɛɛ kalan bɛ kɛra groupe nin sanfɛ cɛ 30 bɛ ci cogo min na a bɛ kɛ cogo min na baaraw olu ɲɛ bɛ yira la turabu bɛ ci cogo min na n'a dɔnni bɛ baara cogo min na olu fana ɲɛ bɛ yira la o n'a ɲɔgɔnna dɔɔni minnu sini si tɛ kelen ye o de ka ca groupe in kan fɛ an bɛ maaw kalan kan o t'a bannen ye an bɛ ka maaw yɛrɛ fana ladɔnniya ni lɔnniw ye tuma bɛɛ an bɛ lɔnni di donc olu mɔgɔ minnu b'u ka baaraw to yen k'olu ko sugu ninnu kɛ a ka ca an bɛ hakili to olu la k'o nisɔndiya donc dɔrɔmɛ 2 ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka administrateurs nisɔndiya walasa ko in ka se ka taa ɲɛfɛ olu fana fari kana faga n'aw bɛ fɛ ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ an ka WhatsApp numéro filɛ nin ye 00225 07 89 64 68 74 gbansan ni gbansan 2 ni 2 5 gbansan ni 7 89 64 64 74 o ye an ka WhatsApp numéro ye o le fana y'an ka Orange Money ye n'a y'a sɔrɔ min bɛ fɛ ka wari ci ka bɔ yɔrɔ jan ka na o numéro kelen kan wari bɛ bila ka na Orange Money de don aw ni ce aw ka faamuya ko ɲuman na assalamu alaikum